أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادين تبشر في الله جبهه كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو على كديننا وكلنا بلا جلما ليلة القدر شو ومين نو كرا سام بافلا أن إنتان ولون بلا لا جوين كلوت لموغا أن كلي أنكر موغا سيد أحمد تجاني هيدراني شريف عثمان مدان هيدرا ديندو عليه وجلو بلا منك إبودرام كروبا كنو يعني أنكر موغا كنسرو أمين أودي يراولا بيسجداينا فمنون بورا يلا سلولا بلا سرالكاونا أنجي أنغاني مدافع ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أمبي على فو كعلى بركة كعلى ولي يمندو أتمنى كلاكا كشيني نعمة أو على بين بلو أكا أو كاكا كربا كانوا كرب محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أنا كرا صدق سلمان أنا كصحابة نمان أنا مغنمان من فرلا أو كان نبارا نمان جاي فقطع سجني ولما يا ربي على كأنني أو بلا جلني أولا أبدا وتملين كوكا بوي أم بين نبا بلا جلفو مغو سي بورناي كاسنا نيماي واجول كروينا ني الاسلاميه كفولي ني اودي على كشك ني او بلا جلنكا يا ربي على كنا حمو نغيا على كان سكو داما لبان نيمان بي على بلو يا ربي على كو نغيا انويه على كنا قرات على كنا وسا على كو كاكا على كما ني على كرا حرماي صلى محمد عليه بدو بشوينا ام بشو بالا شومي ني على يا بويا كقرتكو تشاما كي اشوينا لي اودو ولا ليله القدر كو لا تكشو كو بي امبو اولا كبل 21 6e mois 2017 Bamakoya ne dombay alay bonya ka aka jonwi alay jon fleni hinay alay jon fleni alay ya fay ibadon ko kiramantu boyana ala fe ne muhammadu mantu ni shuba nunu nyogon do dilier en fle watimina ni ode wele sungalo alay sungalo ke kalo bay kirabe afo sungalo ide mako shahru ummati ne mantonga kalo kira mantonga kalo mona mando nyen kalo tigiya soro sabu mantonga hine makari mantona ka mando nunu kishi ku ka hore ka bo janame donima obe soro ne kalo bain kono ndo de sungalo yi sungalo aklale do clairo saba no ekle tamfolo kile tan filana ani kile tan sabana a bɛɛ ye bonya ko ye kile tan fɔlɔ o ye ala ka hinɛ ye k'a ka jɔnw lajɛ kile tan filana o ye ala yafa ye jɔnw ka jurumu ma minnu mana ɲini ala ka ɲɛ a ɲinibaaw la a sabanan o de ye kan hɔrɔnyali ye ka bɔ jahanɛmɛ tasuma donni ma kaw ala kanan do ala kan horoyani kabo janeme tasma doni ba o de sungole ina bunya labaye jonganga ala wele ka kishi janeme ba ni ka baray ni ka cesri ka uniya barake a ala te masaye mamin bi jon janfa akunawiya ke kanya min yumande awma hal jazaa'ul ihsan إلا الإحسان ويلا سراورة بين يومانا يومانغوا أي سرافويتي يومانا يومانغوا أو على ده ولا يوما فلو دومباي ni ay ñumanke
ala ti anzara foyi la fo ɲuman alijinɛ a bɛ ɲini ni ɲuman de ye jahanama yɛrɛ o bɛ ɲini ni i yɛrɛ ka baara de ye wulibali do dɛ pour que k'i kan hɔrɔnya ka bɔ a ma f'i k'i labɛn ka a baaraw kɛ k'a ɲɛsigi ni an sera yan a b'an hakili jigin ala ka cɛba dɔ la n'o ye Ibrahim bin Adham ma min na basirakaw ye ala wele sango la n'o ma ji sɔrɔ a ko aw tɛ se ka ji sɔrɔ o y'a sɔrɔ u bɛ misiri kɔnɔ u bɛ latifu wurudi u bɛ asafurulayi wurudi arakaw bɛ jɔ a ko o tɛ san na Ibrahim bin Adham a ko mun na a bɛ ala wele ala tɛ sɔn ka aw jaabi sabu a dusukun salen don ka bɔ koɲɛ taama ni dusukun ma ɲɛnamaya o la fiyewu a bɛ min fɔ ala ye a t'a jaabi wulibali do dɛ kuranɛ ko ten ko a ye ne ala wele o bɛ o ni astajib lakum a ye wele n b'aw jaabi nka sariti jumɛn b'a la falyastajibu li aw fɔlɔ ka ne jaabi n ye min fɔ a ye a ye jɛn ni o ye a ka tila ka dan na n'o kɛra n'a ye min fɔ n ye n bɛ sɔn mɛ mago bɛ mun na a ka kuma damadɔ a ko a ye a yɛrɛ wele k'a ye alijinɛ kɔnɔden ye walam ta'malu laha nka a ma sɔn ka baara k'a kama min b'aw se alijinɛ kɔnɔ aw ma sɔn ka o baara kɛ nka a ye a yɛrɛ wele alijinɛ dungɛya la a ko f'a ka kunu ka bɔ nin ma ko alijinɛ tɛ yen ni baara tɛ ala ye alijinɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ko n b'a di baarakɛlaw de ma a ko a ye alijinɛ tiɲɛ ta ni a ka baara de ye n bɛ aw don alijinɛ na ni minnu ka limaniya jo ye ka da ni Alahu Taala la ka tila ka kɛ wa aminu as-salihat ka kɛ baara ɲumankɛla ye o kɔrɔ alijinɛ sirila an ka baara la hali ni karamɔgɔ dɔw b'a fɔ baara maa ka baara tɛ alijinɛ sɔrɔ ala bɛ hinɛ jɔnw na de la baara de b'a sɔrɔ hali ni baara t'a sɔrɔ valeur la mais baara ni o tɛ i t'a sɔrɔ wulibali do dɛ o ye tiɲɛ ye sabu i ye san joli kɛ ka ala bato hali ni ye san 100 sɔrɔ walima i ye san 1000 sɔrɔ ka ala bato baraji min bɛ taa d'i ma sara min bɛ taa d'i ma n'o ye alijinɛ ye ko o tɛ ban fiyewu a san 1000 fɛn min tɛ ban o ka bon ni san 1000 baara ye o bɛ faamuya nka ni baara tɛ a ye alijinɛ tɛ yen a ye jumɛn tugu a la ko a ye a yɛrɛ wele jahanama donbali mɔgɔ minnu tɛ don a kɔnɔ aw ye a yɛrɛ bila ye wa aw ka baara bɛɛ lajɛlen kɛra jahanama ɲinili sira ye a ko a ye a dusukun kurakuraya nin na a y'a jija dusukun salen min don ka ɲina ninnu kɔ a ka hakili jigin ninnu na a ye a yɛrɛ wele k'aw tɛ jahanama kɔnɔden ye fiyewu sabu mun b'aw kɔnɔ ko a bɛ seli ko a bɛ su a bɛ hiji a bɛ jaga bɔ o de b'aw kɔnɔ ko a kisilen don mɛ fɛn minnu fana bɛ mɔgɔ don jahanama kɔnɔ olu fana jatelen don k'a ban pewu o ye jumɛn ye walejugu dansago ka tɛmɛ ka hududu tɛmɛ n'o ye ala ye da minnu sigi ka i sago olu kunna kaw jɛnɛya suyɛli namara janfa dabalijugu kɛli yɛrɛ bonya yɛrɛ yira kaw nin bɛɛ bɛ taa ni jɔn ye jahanama kɔnɔ nin bɛɛ mɛ ni e ɲinɛna e kelen don k'a fɔ ne t'a kɔnɔ nka n ka baara kɛra ye kaw bɛ bɔ cogo di bɔ cogo tɛ yen dɛ o de la sunkalo tile 10 laban ye ka hɔrɔnyali ye jahanama ma nka o ye bɔda d'a ma a bɛɛ la ala kota sira dira an ma an ka kota astagfirulayi mana wurudi arakan 2 selilen kɔ ala de ye yafa masa ye tiɲɛ don ala ye yafa masa ye mɛ a kana ɲinɛ dɛ inna allaha shadidul iqab yɛrɛta gɛlɛn tigi o ye ala de ye o ala kelen in de ko muhammad inna batsha rabbika la shadid muhammad i ma ka jahanama den i ma ka jɔn puruncogo a ka gɛlɛn inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa al-ghafur al-wadud ala in de y'a bɛɛ hinɛ masa don makari masa don nka kana ɲinɛ ko ala kelen k'o de ye ɲangata bɛɛ b'a bolo zabani ya taw b'ale de bolo jahanama b'ale bolo a so 7
tarima fam jahannam be sa'iru be lazab hawiyata be munum be de be ni mo min ma barake ni mo min gara wala jugu kala min bella beledu ko joni yalla be ala o kan la fo sabu kira tira ni ko de kama doti fo ka dotoy kira nana fla de kama ala wo de fo ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila allah bi'iznihi wa sirajan munira akon lan nabi nyuma inna arsalnaka shahidan ni ka shirenga jonga ninga ci tanya fuye e shere ka fo yici la sai joma e o shere wa nazira ni ke baga kala ala ya dam ne inde tarima fam ni ci la mu'ma shahidan wa mubashiran ni ke baga kala ni so jali kala ani baga kala tarima fam mubashiran ki ke kan ni so jali ke ko ni mu'minu yasrame anyuma katla ki ke baga kala minu mana unyetu ko masra nyuma mene ki ke ulu baga baye ka bo janaba donima وداعيا الى الله باذنه كي كولد باي كان على من على كجاي وسراجا كي كفتنا داي منيرا مي يلele do bebaي كراي مو ولا كان ميما بن يبالا الدعوه ni ode ayna kan mangalay ay jugman dabla ay solin namarani java dabla ay nyongon ya dabla ay nyon dabali dabla ni kana kan gode muhammad siraj al munir pariman fam ode la ode boda di andama jurmu ya fal abi ya fa abo to kelena o sira di amma ko halla ma ya fa nanduna janama kono ni iyuray doni o klaki bo katani ya aljina kono ha odela anga dine ankanga to tarima fam anga dine ankanga to me qur'ana ma foi toy odla qur'ana ko ale ma foi toy fa ya bela jele wala ka joyi ayada ka kirama abbe wala le so soltala odla dine ko la kaw asosoli mancha tarima fam islamaya kola sab kadaka ete kirai nemachi mumbai ko dallu ala kodi aka kira kodi kaw abana ala na ka kirai nivo o donde minatai ni boro kadro ba beje tarima fam ala na ka kirai mu vode sabu ko ni dona janama kono minu nga kala tara yoroja olu do ko ebi bo nga qur'ana mu mebbe ati on la mi wati bamina no laylatul qadr shuwe mi jonu nde ko ka horo yali do ka bo janamela pour que angana soro ka horo yali do ka bo janama mais afona ko halni dona ebi bo hadisa yarabe ala namina mugo islamaka bolo mina yoro fola jumay alquran kira kumbita ka fevla tobulu ni o maklaula abina muhammadu manzoro aya folo ke mi ay riwaya flabela afolo kitab allah ko allah taala ka qur'ane aya fo yoro ayo de ka folo amini ngalike janama doni fembado aboni yere fembado ala ye fɛn caman fɔ dɛ hadamadenya dan latigɛra di adama danna cogo di ani mɛlɛkɛw ka kisa kɛra di a tora alijinɛ kɔnɔ di a bɔra alijinɛ kɔnɔ cogo di a nana ya a ye denw sɔrɔ ya o den dɔw ka ko kɛra cogo di olu bɔnaw kɛra an ye ka na dugukolo sanfɛ ka kiraw tɛmɛ ka nabiɲuman caman tɛmɛ fo ka na bila Muhamadu Mustafa la o kisaw bɛɛ fɔra an ye ka tila k'a fɔ ni min ma kɛ ɲumankɛla ye i bɛ taa jahanama kɔnɔ ni minnu kɛra ɲumankɛla ye i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ ka kɔn o donni ye mizanu pese bɛ yen siratu tigɛli bɛ yen nin bɛɛ bɛ yen shafa'a fana bɛ yen n'o ye kira ka surunali ye ko ni minnu bɛ dɛsɛ dɔɔni kira ka taa fara olu ka k'o surunali don nin bɛɛ bɛ yen nka ni o bɛɛ banna
aljina kono dum bita aljina janama kono dum bita janama o be fora ka ban pew qur'an fe nga aya kelendi ko ala ko a ko janama kono dum wati do la nganga awbo nimbe bisaka ke ala min yeni mbe fo nga o ala ka klaka nya janama kono dum mino nganga bodo do la ka nyira o ko o manga ke de ayo manga ke ibi qur'an beta ka laje aya kelen doronti nasu sori hudola mimma fo bi dalil al qati ko ni janama kono dedona janama kono ka bikla ka bo ati qur'an be min ghilaf ila ghilaf qur'an be ati ngala duma fendui nga halli janama kono de gumana ubi mimbo ala ya maka defo anyi jena ya kasura ma sefolo nga ya defo ubina nyini alefe boli nyini ubina ale ala deli minu bi tena obe ko fe ala ya bela kale anyi nga yirala ko ambi bo o de la kuma kan dama do de baka don bo ko kumala kuma kan minu fofora nyongo nga bena tado do ya yira ka fo janama reti toy janama wo aljina wo ni jiti toy abeb wati de ka abeb klaka boy do ko janama abi toy nga jinni bi bola pew ni nyanga tabana e do ko te koy ko janama ko yere ni dongara janama kono do de bi dumia kono nga do bi klaka bo nga do ko no ko ote ko ni do la janama kono iti bo fiyo olu fele be iti bo ni do la nimbe bala nga minu nyofo o ya seki mu'tazila uma an khawariju uma ko olu kote mais ambe fe an la baraka ni mi o de daluye ko qur'ana ko dide ala ko dide sabu doba fi sa ko kira modul mustafa ya fo o de ba do ka tamambeka o de we qur'ana do na me chendo kana nyina kira be qur'ana do na ayi me ni qur'ana ko fi ma kira ta fo o fi ma wa fi ko jema do ayi kira ta fo o de la manu na galon chama taraka da kira yara la abolole amina nawi sabu hadisa ko fo nya fena ka do Allah do ko hadisa yemu ko ala kira kota amma ala kira kote obi sabati di shurutu de bala shurutu sihat al hadis o duri ka fo ko hadisa ngekele to no ba farla nyonga ka sharti mingola o sharti duri mais o sharti duru ibo beta ka fara nyonga obita dafa hadisa dola kasoro kira yere mo fo fiu me jo na yo sede sabo anga laja ko mumbaje ko amina choko kanya no silsilai we pi aka mena chewla minu bena mo we onu bela jene ka sarati hivizu kato ubolo ukala ke minu mo minyina ko nimbe shartu ka dafa ula mena be sharti dafara katab la fokira ka sahaba dola ko ko kira ko ka jera no kira jene kira dumbolo le yana aka sahaba de kungo ikota kasara amafo fa ya khutba yele ako nene sabali galo be kada muhammad la nyena ma nga sahaba aya farati de man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar mimma mi galoda me muhammad la itugule o place la be janama kono ne kira ka kumai abo choken la odela kira ke aye aka kuma ubisebe kira ya do la fe do minake odela imizanu dumendi amma ko anga baraka ni munye fili kana nana sabu akanna fiye ko kira modul mustafa ya fota kasro ama foti kira ko tugodi akonna kuma kame kabone yoro ako farudduhu ila alquran ayajre qur'anana law wafaka faminni nani qur'ana bi nyonga fo o kora bora nyoro nani qur'ana bi nyonga fo nani qur'ana ti nyonje o kora nyafo nani qur'ana bi nyonje aya kiru
ne ka kuma tɛ ne de ye mizanu belebele ala ye min di an ma kira Muhamadu Mustafa ye min di an ma a ka hadisa ko la tiɲɛ don hadisa bɛ yen mais jumɛn ye fɔlɔ ye ko kuranɛ o de la n y'a f'i ye n ko kuranɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i ti foyi sɔrɔ kuranɛ kumakan dɔ la min b'a yira k'a fɔ ko boli bɛ jahanama kɔnɔ boli tɔgɔ tɛ kuranɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ mais kuma dɔ la ni nin fɔra tan dɔ bɛ se k'a fɔ aya dɔ b'an bolo dɛ aya dɔ b'an bolo dɛ ɔ aya ye jumɛn ye kuma dɔ la u bɛ u gulon min na dɔɔnin k'o kɛ bɔda ye ni u yɛrɛ bolo ko o don k'a sɔrɔ o tɛ o aya dɔ ye jumɛn ye ni kuranɛ bɛ o lakalan ye a tɔgɔ ye de surat naba'i kɔnɔna la kuranɛ b'a f'i ye ko labisina fiha ahqaba labisina fiha ahqaba surat naba a aya 23 n'i y'a ta k'a lajɛ ko kuranɛ ko jahanama kɔnɔ denw bɛ jahanama kɔnɔ ahqaban ko hukumu ko n'i y'o ta k'o lajɛ k'o ye jate da caman de ye ko nka ko a mana kɛ cogo o cogo ko dan b'a la labisina fiha ahqaba o de la a ye ɲininkali kɛ minnu ko ko a bɛ duumɛ jahanama kɔnɔ ko nka ko o dan ye bolisɔnnaw ye kafiriw ye k'olu de bɛ duumɛ nka ko jɔnniw bɛ bɔ ko minnu dan bɛ ala la ko olu de bɛ bɔ labisina fiha ahqaba komi o y'o de k'a ye sabu kuranɛ ko ten inna jahannam kanat mirsada للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا أقول آياتك على جاي قرآن كودي نسر جانوا كنكم ويبوددي دوما كم من يرى limaniya jɔnw ye ko n'u ka wale jugu sera n'u ye ko olu de bɛ bɔ mais o ko minnu bɛ dunde ko olu de minnu banna tiɲɛ ma ya ka kafiriya ka bɔ a minɛli ma ni o wele ko kafiriw ni olu ma sɔn wa ko ahakabu min fɔ n'o y'a sɔrɔ o kan b'o de ma ko ahakabu mɔgɔw o ye olu kan bɛ minnu bɛ dunde dɛ ko ala y'a fɔ olu de ka hakɛ la yan sabu ala ko cogo di la yazukuna fiha bardan wala sharaba إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا كو نامادو كو أتفوي نني الجنة كوني هير كو دولا نيما دولا والمن ميفي دولا كو بميزورا كونا كو يحميم جي نو جانا كونا دي أبي جنين منوي أكا سامبكلنغا تي جيمي ودي كدالا أكافوا وكا حميم داما حميم مي جانا كونا دي hamimuji a wulin na kalaya fɛ n'i y'a jɔ i da la i nugu bɛɛ bɛ dugumana sɔrɔ ka sɔrɔ a ji ma s'i da kɔnɔ o de ye hamimu ye ala kɔni de b'u ɲɛ ko jaza'an wifaqa ko nin de y'u ka sara ye u ka kɛ ni min ye innahum kanu la yarjuna hisaba ko sabu ka d'a kan ko kun tɛ fɛsɛfɛsɛli don jigiya o ye jɔnniw ye o kafiriw de ala ma dɔn o ma dɛ ala ko وكذبوا ويقالوا يعني بآياتنا نعلم تعالى كآيولا وكم وقالوا إننا نمي ننتشي أنت تقول كونغا قوية وآية قالوا تكيا كذابا قالوا تكيا إلنا وقالوا لا يقولوا أحكابوا لا يا أكون منهم بدون nga olu de tɔgɔ fɔra ya dɛ o la o bɛna yira la ko ja o tɛ mufassirina a ye tafsiriw ta k'a lajɛ safa tafasiriw a y'u dayɛlɛ k'a lajɛ ko a kɔrɔ ye di tari ma faamu o de la an fɛ ka lakaleli min kɛ sabu o bɛ yɔrɔ minnu ɲini k'o kɛ bɔda ye n'o tɛ bɔli ka nɔgɔ o ala tɛ se k'a fɔ yakhrujuna wa o ka nɔgɔ ala ma o tari ma faamu nka n'i y'a ye o bɛɛ tora yen bɔko kuma ma kɛ fo an ka ngulongulon yɔrɔ dɔw la a b'a yira ne ni e la k'a fɔ ko dalu t'a la fiyewu o de la n'i ye suratu hudu ta k'a lajɛ o bɛ min kɛ dalu ye ko fa amal lezina shakku fa fi nari lahum fiha zafirun wa shahiq
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. نيوكا غلورودوي تريما فهم مي آية فلاناي كو أنا كو جانب كونو ديو نو سرا جانب كونو udule ko khalidina fiha ko udume ma konai ma damat as-samawati wal ard ko ma dama du kolo obey anika ba kolo obey illa ma sha Allah fo mimmi ya la alaja ma sha rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid foni wati ni mami ye Muhammadu maja إلا ما شاء الله فني من جرى إمي إن ربك إكادوك على فعال لما يريد أبي فنجا من غداي وكتودي كما دامت السماوات والأرض كما دام كما كلو ندعو كلو بي كو كرو كبي بو كما كلو أنا ندعو كلو ما دام ala kote madama ko toy ku tibo janwa kono odumele do madama kaba kono ندعو كلو بي mais anganga jumel laje ko ulu yo uglo minga kamala ke chogo chogo do dola du ko ni kaba ko kon bi boy ko koro ni odo sera o e ubodo Allahu akbar ha amakala ke angu ma chogo di kaba ko jumel bi boy Allahu akbar du ko jumel bi boy Allahu akbar ne bolo o e yandari la harata do jumel سبب فانو دتك لجة على كل يوم تبدل الأرض بغير العرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار من سورة إبراهيم آية بنا نشيكنا على كل دود بنا كل دغو كل من الفلي ندغو كل وري بغير العرض غير العرض أي يوم تبدل الأرض غير الأرض دومي ندغو كل من الفلي كسر دغو كل دوين دبلي والسماوات أنا كبكلو إذا السماء انشقت كبكلو بيتي دو دولا وننتين نبي بوي دغو كل يرى دو دولا بملكي على يدفع كل من عليها فان فين باكا بيبا وأيرا بيبا دو دولا دو دولا يرى بيبا لا janama kono debi janama kono eni du kono foray o eni nje du kono eble ni kaba kono foray o eni ngaba kono eble ay ko e janama kaba kono na du kono e ala ko madama ulubi ko itibo wa odun na boy tarima fam otna boyo me ibata ka laje dama ko uyo glo minga o nana jumen tuko ala ko ala ko illa ma sha rabbuk funi e muhammadu foni akira ajara e Muhammadu mai chogomi wa ala bi fenge binga dai o kele ko gloka nga nyina do wa wal mabona nyini do halbi wa amado nata aya flatura nyona de no aljina kono dewe ala ko aljina kono dewe fona bi aljina kono muzura ngene na no hudu ko madama samawati wal ard ko madama kaba kolo ani dugu kolo be anu ko kaba kolo ndugu kolo na boy do dola o ko jalma kono dem vena bi bwa kono o do aljina kono dem bi bwa o do wa insha Allah na ay alaja ko alasna ko fena tukunnati ma sha rabbuka mimmi imaja muhammad imma bakati no ya alai mene fembla de abetugule no nyona janama ko be mi foro ka hakela o kere de foro aljina ko de nga hakela o de la we boda di minuma ne o de o yere bolo ko aljina ko e chele kelaw ne mujrimu wal mafasiku wal mafajiru wal maasi niya takalaja qur'ana ko ka be dumiya ko no innal mujrimina fi عذاب جهنم خالدون فاسقوا هكذا وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم
تكذبون وعلى ففجر فلك هكلته وإن الفجار لفي جهيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. تريما فهم أبو توكلنا آسوك هكلا ألكو ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. فالحمد لله رب العالمين بدو نتوين السيد أحمد تجاني هيدراي جوين قالت لمغا أن كلين سامبا فلانتان ولون فلا ليلة القدر كنكا نو يسونغالوت لمغا أن ولون فلا شوي أما دلي دابا ما في أنيونا تشامان بي على بلو على كو إيرانا لا تيكا هرما على كو كأني كأنكشي أجوغماوما إلا سلو دي كوفي أنكرا مغا السيد شريف عثمان مدان هيدرا على إيرانا نكني سرو أهلا سلمونو كي سيداورو أو بنا ولو سرو غيانو تشي أمباو فوكا ولي ماندو أكاني مدال مالكونا أني مالكو ka fo sigida waraw be ala bulu ala ko yirane awla wa shukran lakum fi amanillah. Adonga